ne bi babu de biga iloni te dadi konole me nya mi funa te aye toli buniye anale dozo komare ndok mutamasumuni inesu flaga abarga kunun tamile anye biro sininya lablo baningane moy ko kuma kana janya kuma be janya ga ni sira kuma ke oro ba ke no de kuma ere fana be kan fana segen kuma e kan segen kunun suro ne te no ngon ne wale fugoro koro ko la e sir mambalo la dinu mbalo le kolonel berga wa mu kana ko musa kwaso ne de domla bega ya angoi manganga to kinyi nga fendo le la parce que ni sunguru ba sigari ma ba fi ko wa fla dia mato silife no da na masigi ma ba fa ki ko ga dinye kangwa ko men gar siga do ko ngani kanga siga do ko la la masigi Omaru ne temle gelia kana kan foma ba na nya jamana be ka ro nya magala ya munu na masunya wote na iride ne bi ma ke urun la nyi se ka be ko fo oni wori soro la ron do na ron ne tatori no da sumo ye ko do kuna musafana se do la boy mais ambitali la bele ma la bete de mina ba mafuru o ke mani mere sambiza basoro ni iri wolo le no fe mo be se ka tele masuma o ron ni tele masuma o masoro ke mani ngoro wolo kuntila ne ma fie bani flani nulo na jelege ndala ye ma de ludama be de ludama be belo uvi aka ga fuari di nonde alle no go dugeni no ala min kile flakana la nyine ulo solo majma sa ko frequency kila noro wala wari Mali Burkina Nigeria Liberia farafina ni faragula soma idafale antole se kan fola frequency dengo ko da e bani ko a ko be ko kelebra wuli ko se manganga ga mzama ki bo adrugero kwali soma ya bora ro kale se keila ni ko tikitila ni tumne tengini Omaru ne ma fi ko nyama yin ngajeli isimbo wiseno nyama yin ngajeli no de ngara nani me sabale man ngatari bamana jamu ye flari bamana jamu wala ya fala bema ko bamana ga kiya to re sikoro mo ko la bamana ni bamana fana ni bambaga te kleni bamana jamu ye bore tangara ka ko jamu ye nani ni magasa kamisogo fofana kamara ka ko jamu ban man ga jamu dan wuron lari bagoroba yo kono bawo lonu ra trefoli mo ke ma ko mansa wula ni wula tamba ni ko nya fe kila soro ko ni dole lo na sigara kiye me ni mo dali mi sita yo ba toro ambarka se umar temili ni ri muso de riflala ni danda kele ma so ma be tsena mo wuro yi ko li jigoro Omar abarka patana Omaru Jalo Moy kana jigi nyoko na kwanza ima minke o tafiko la meta demine ba mafuru me ke ba kora la mi tisikolo le ani bulu ni mi tesirika keke ibe toro beti lo ko jimala ya sale dia e moy matuka na ngoni plaka sura masa me maro ni lo est-ce que ngoni tununi non da misiri do malaya a wole la longolo mo tisalla buluro aga ta baro sa amisiri wole la longolo me mo tisalla amisiri la bani kana no nyamna bi ke nyasoro kella fa bumne kella fa wuzuro ko denye bare la ikorali bambu chila ni ba ko e kollo ni na bani ndi Allah akbar mo to ni salim ba to ko denye le koro mi tabe baname do re ki e to ti ya ko to na ya ala ki kisoma fe woro le dani ala fe sabanyini ni be dabla mo ko be ko do wute ko nyi mo be ko do wute ko nyi me be ba di ni fosa ya ibe to ni fosa ya
ko jumɛn ni maa ye a lali famɔrɔba ye lali i ka nɛgɛ dɔɔnin ba su koli fo ka mikoro kɛra bɛka i da la madu i t'o lamɛn n'o tɛ nkɔni tɛ fɔlɔ lahara ne ko n'a fɔ jo ye ne na i t'a la kɛnɛ in de kama n'o tɛ n'a kɛra lahara ne bɛ n sinbɔrɔ o de la larabi ko n ma ko musa i biri tan i hakili bɛna la min kan ala b'o di ma Tarawele ko donso tɛ ani ba ani soma tɛ ani ba ko ne ko bɛɛ lajɛlen ni su bɛɛ y'i lamɛn ko namu sababu jumɛn na n karamɔgɔkɛ ani kɔrɔkɛ ni o ye banikɛnɛ o sababu la namu fɛn o fɛn a bɛɛ lajɛlen ye sababu ye madu kan kɔni fɔ ne kun jama caman bɛ yen i t'a ɲɛdɔn a fɔlɔfɔlɔ o sababu ye banikɛnɛ de ɲɛko tɛ hasidi tɛ o la san 20 ne bɛ amidala ye mɛ madu man kɔni fɔ ne kun ma sababu ye banikɛnɛ an kana ɲɔgɔn fitiri waleya banikɛnɛ y'ale kanu wari ko tɛ sanu ko tɛ mɛ hadamadenya ye jugu de ye donc o kama madu nin ye an siɲɛ 4 an bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ in kan mɛ fɛn dɔ ya madu ko diya ne ye i t'o dɔn mɛ n b'o f'i ye bi o ye mun ye n'i ye ko o ko kɛ madu ye n'a ma ɲɛ hali n'i b'a bon k'a fa a b'a f'i ye o ye cɛya de ye cɛ ko ka d'a cɛ ɲɔgɔn ye i y'o bonya min kɛ donc ne kɔrɔkɛ banikɛnɛ wa tan bɛ yan ka banikɛnɛ fasa jansa ni o ye o ko n'o bɔra yen sini ne ka so de don ne kungo de don an ka saraka bɔ a bɛɛ bɛ kɛ ne ɲɛna yan madu an bɛ ɲɔgɔn ye ne dalilu wɛrɛ d'i ma o tiɲɛ ni nkalon fana e ye dama de ye n'o kɛra cogo min na an n'o ye n'o bɔra yen animateur 1000 jeli musa e 1000 mɛ bolofa bɛ e ta in kan i bɛ kɔnɔ dɔɔnin an y'a ɲɔgɔn ye kɛnɛ caman kan ne bɛ dalilu kuma f'i ye n'an bɛ taa an bɛ se o n'i peresera i bɛ sira jugu cɛ ala k'an kisi o ma nin bɛɛ lajɛlen ye ne kɔrɔkɛ ɲuman ye min tɛ haside n'o ye banikɛnɛ ye donc ne bɛ sɛbɛn kelen d'i ma yan a bɛ n bolo yan dɛ n b'a d'i ma i b'a jeni ni hamina kelen ye n'a ma ɲa i kan sɔrɔ hamidula e ye dama ye i ka kari bɛ jɔ n na ne de ko ten ne baga ye madu ko barika ka tasuma bila la k'a jeni ni hamina ye ko barika Marika 1000 filɛ n bɛna jeni ni hamina ye a bɛ